ne yɛrɛ mana fantan be ni ala ye ka sɔrɔdani bɛɛ kote min ma i banba o kote kan i ka se k'i ka avenir préparer o kote kan ka dɔ ta yan fɛ ka t'o bila yan fɛ ka dɔ ta yan fɛ ka t'o bila yan fɛ pare fini ye denw e bɛna mun de sini ɲɛsigi jumɛn de bila i denw ne ka ji ta n yɛrɛ ka fini ko n yɛrɛ a ma nɔgɔn ma o bɛ n'an dɛmɛ sa mama ne kun y'a f'i ɲɛna ka ban n n'a ka di an bɛ baarakɛlaw ta hali n'i ko k'an ka baarakɛla 4 de ta bi o dɛsɛ t'an ye mais muso fila ko kɔni a to yen nɔ ne tɛ muso wɛrɛ ta dɛ donc so tuma e bɛ fɛ ka to tan mais muso bɛ n bolo ka ban mara sara o a fɔra ko mara non n tɛ muso kurako la n tɛ muso kurako la bebe e bɛ fantan caman ye dingɛ kɔnɔ n'i ko k'i b'u labɔ juru o bɛ taa mɛtiri caman na koyi juru jumɛn bɛ sɔrɔ n b'olu tigi labɔ i yɛrɛ talen i yɛrɛ bila kɔlɔn kɔnɔ a ma nɔgɔn dɛ donc ale de bɛ nin fulani ninnu bɛɛ sa i ye Typhoon officiel. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Kaousou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou. Alhamdulillah rabbil alamin an ka foli n'an ka waleɲumandɔn bɛ an kanubagaw bɛɛ lajɛlen Typhoon officiel équipe bɛɛ lajɛlen Layidu équipe bɛɛ lajɛlen an ka folikan don folikan ka lase an kanubagaw ye mɔgɔ mɔgɔ ye Layidu film kanu diɲɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli n'an ka waleɲumandɔn bɛ bɛɛ lajɛlen kɔsa in na an bɔra ka welewelekan bila an ka film kɔnɔ ka yira k'a fɔ ko an bɛ ka baara min kɛ an bɛ ka kɛ gɛlɛyaw kɔnɔ an bɛ ka kɛ degun de kɔnɔ wagati dɔw la pour que élément ka terrain lasɔrɔ Ala de b'a gɛlɛya dɔn essence ko dumuni ko hali ka dumuni kɛ terrain sanfɛ an bɛ ka baara in kɛ gɛlɛyabaw de kɔnɔ an ye welewelekan bila k'a fɔ kanubagaw ye k'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 man dɔgɔn 1000 man ca misaliya yɛrɛ ye jumɛn an kanubagaw minnu bɛ k'an suit an ka chaîne YouTube kan nin wagati in na mɔgɔ 8,000 o ni kɔ de abonné don an na 8000 et quelques personnes bon an ka kɛ ko kanubagaw se t'u ye sɛgɛn bɛ bɛɛ la nin wagati in na mais n'a y'a sɔrɔ k'u ye Layidu kanu a ka d'u ye u ka lajɛ dama tɛ dɛ a ka d'u ye Layidu ka taa ɲɛfɛ a ka kɛ samalaɲɔ ye a ka tɛmɛ diɲɛ film tɔw la a ka d'u ye Layidu ka continuer a kana jɔ n'u bɔra a kalama ko Layidu éléments bɛ gɛlɛyaw de kɔnɔ u bɛ ka tournage kɛ gɛlɛyaw de kɔnɔ degun de kɔnɔ u kan ka se k'an dɛmɛ ka gɛlɛya in k'a nɔgɔya hali n'u ma ko wɛrɛ kɛ san kɔnɔ walima san 5 kɔnɔ u ka 100 jate franc CFA de ko don 500 francs CFA n'anw kanubagaw bɛɛ tɛ dɛ mɔgɔ mun abonné don an ka chaîne YouTube la 8000 et quelques personnes mɔgɔ 8,000 kɔ in ka bɔ a la mɔgɔ 8,000 n'olu kun kan ka 100 dépôt kan kun siɲɛ 1 san 5 kɔnɔna la a 100 a bɛ bɛn 4,000,000 jate de ma 4,000,000 mais anw bɛ ka tournage kɛ pour que an kana tournage kɛ yɔrɔ la an bɛ tournage dɔ bɔ a ma ka da kan an ka élément dɔw tɛ hali passé sɔrɔ donc an bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ an ye welewelekan bila ka se kanubagaw ma an b'a nɔ ye donc finalement an baw an baarakɛɲɔgɔnw olu de farala ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'olu bɛna wuli ka taa se mɔgɔw ma u k'u dɛmɛ ka taa se mɔgɔw ma u ka butigiw kɔnɔ ka taa se mɔgɔw ma u ka duw kɔnɔ u ka Layidu dɛmɛ Layidu kana jɔ donc an ɲɛ bɛ nin musoba minnu n'an kɛrɛfɛ o ni minnu fɛnɛ tɛ caméra in kɔfɛ n'o ye Layidu éléments ye olu de ye wuli ka jɔ ta ka a daminɛ nin novembre kalo in kɔnɔna la u taara u sɛgɛnna u minɔgɔla u sɛgɛnna a kɛra Ala ɲɛna u donna mɔgɔ caman kan mais mun ye fɛn k'u ye ko a ye taa yɛrɛ dɛmɛ ni cinéma in domaine kɔnɔ a mɔgɔw de ka dɔgɔn fo ka dama tɛmɛ nka an ma jɔ u la ka da kan an bɛ ka film min kɛ an b'a dɔn an bɛ ka fɛn sɛbɛlama de kɛ an bɛ ka ladilikanw de kɛ an bɛ ka mɔgɔninfinw la nisɔndiya an tɛ ka manamanako kɛ nka an bɛ ka kɛ gɛlɛya in kɔnɔna la donc n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko mɔgɔ kelen minnu fɛnɛ sɔrɔla ka u bolo don u kun k'anw dɛmɛ a bɛ kɛ wajibi ye anw fɛnɛ kan an ka bɔ k'o waleɲumandɔn k'u ye an ka foli ni waleɲumandɔn bɛ yen an fa n'an balimakɛ Mamadu Yata Sayi o ni an fa Madu Yada ka bɔ Jikɔrɔni Para u fila bɛɛ sigiyɔrɔ bɛnnen don Jikɔrɔni Para ma n'o tɛ u fila bɛɛ ka baarakɛyɔrɔ o bɛnnen don Jikɔrɔni Para de ma an ba ninnu wulila ka don mɔgɔ caman kan mɔgɔ caman u sɛgɛnna kosɛbɛ
mais ni cɛba fila ninnu de y'u bolo don k'u ka anw dɛmɛ donc an ka foli n'an ka waleɲumandɔn b'aw ye dɛmɛ sera anw ma an bɛ ala de deli ala ka caman bila nɔ la ala kana wari ninnu ala kan'u ta yɔrɔ la la ka segin k'a fɔ layidu éléments kalifa b'aw la an kalifa b'aw la an kalifa b'aw la mɔgɔ ma farin mɔgɔ jigi de ka farin an kɔni cɛsirilen don baara dusu b'an kɔnɔ mais dɛmɛ tɛ ye dɛ donc halisa a ka hakili to an na donc a kɛtɔ bɛ nin kan sɔli ala muhamɛd Tifoni n'i y'a ye an bɔra bi k'an bɛ kuma nisɔndiya dan de bɛ ne yɛrɛ bolo bi ne fana filɛ ne bi nisɔndiya min bɛ n bolo dan t'a la bazɛntigi n'o ye Madu ye Yataba ye wa Yatasa ye Mamadi Yatasa ye a y'an dɛmɛ wa a ye nisɔndiya de kɛ k'an kunbɛn a ka bitigi bɛ Jikɔrɔni Para usine kari la bitigi nin ye belebele de vaccin bɛ yen bazɛnw bɛ yen fɛn caman musoya fɛn caman b'a bolo wa sɔgɔndiya dan fɛnɛ Madu Yada fɛnɛ belebele don dɛ belebelew ka belebele de don Madu Yada n'i donna k'an taara sɔrɔ client mun bɛ yen mɔgɔbaw de b'a bolo n'i yɛrɛ y'a ye i b'a dɔn ko mɔgɔba fɛnɛ don nin y'an siɲɛ fɔlɔ ka don a ka wa t'an dɔn yɛrɛ mɔgɔ min t'i dɔn a tilala k'i bisimila ka tila ka nafolo a bolola nafolo ta k'a d'aw ma ka tila ka layiru t'an ye ko n'Ala sɔnna ma a b'an dɛmɛ min tɛ nin dɛmɛ a ye dɛmɛ belebele min k'an ye k'a diyara an ye a bonyana ma a ka cikan sera ma de a ye fɛn o fɛn fɔ u y'a bɛɛ las'an ma wa a ye nafolo min fɛnɛ bɔ a kun ka di ala sera ma ala ka caman bila nɔ la n'Ala sɔnna ma an fɛnɛ bɛna seko kɛ ka layidu kɛ film ye film min n'a b'a disi gosi n'a ye k'a fɔ ko anw bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ ka baara kɛ olu de ka baara nɔ filɛ nin diɲɛ kɔnɔ inshallah tant que mɔgɔw b'an dɛmɛ an bɛ baara de kɛ k'a yira mɔgɔw la u bɛ k'an dɛmɛ min kɛ an bɛ baara kɛ ka content di maliyɛnw ma inshallah an b'a da an fanga n'an seko damayira n'Ala sɔnna alors madame kumakan laban kumakan laban min bɛ ne bolo an bɛ foli ni waleɲumandɔn ta k'a du bɛɛ lajɛlen ma ko mɔgɔ ma fari jigi de ka farin fɛn t'olu bolo fitinin min b'o bolo u y'o dɔn ŋɛniɲɛ de ye u bɛ dɔ dun u bɛ dɔ di anw yɛrɛ fɛnɛ ma u t'an dɔn u t'a dɔn an bɛ baara qualité min na fo n'an ye image bɔ ka yira u la donc an bɛ dugawu kɛ ala k'an mɛn ɲɔgɔn jigi ye butigitigi ala k'a ka bitigi yiriwa ko sinbo ma k'an bolo bɛ dugu ma a ye yarabi yama an kalifalen don ala la k'an y'an kalifa a yɛrɛ fɛnɛ na a ye kalifa minɛ n bɛ dugawu don kɛ si ni kɛnɛya ala k'a du bɛɛ lajɛlen madame bɛ bɔ kuma la ye non tɛ madame k'a fɔ k'ale bɛ taa sɛnɛ laban dɛ ko j'aime ko hali j'aime dama ko tɛ ka k'ale ka video kɔrɔ ne yɛrɛ tun bɛna muruti mais élément ko k'an kana muruti ayiwa Mamadu Yatasa ye Madu Yada aw ni caaw yɛrɛ ye aw ni ce ala ye ala k'aw baraji ala ka fɛn caman bila nɔ la aw laɲini ye fɛn fɛn diɲɛ kɔnɔ ani lahara ala k'a d'aw ma donc vraiment an ye dɛmɛ sɔrɔ a diyara an ye dɛ merci merci tata warimugu tata sɔrɔ tata aw ni ce tata yes ala k'an to ɲɔgɔn ye tata donc maman Rukia kuma b'i bolo kumakan laban Urge mangani do an taara Yatasa fɛ kunu a y'an ladiya a y'an bonya a y'an karama do fɛn bɛ dɔ bolo a kariyalen tɛ nka an donna ka y'an hamina fɔ a ye a donna an jigi kɔrɔ k'an bolola k'an sɔn a diyara an ye an taara morikɛ fɛ yen mori ni kala fɛ yen an taara fama mori sira fɛ morikɛ min b'a kɛ sɔgɔma k'a jaabi wula fɛ an sera ma a jɔra an jigi kɔrɔ ka jigiyaw ta ye k'an ka foli bɛ k'ala ka sini kɛnɛya d'a ma ala ka to ɲɔgɔn a yɛrɛ ni ce aw ni timinadiya aw ni cɛsiri merci. Gaoussou et Maria, une force d'unité, leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Non maman, non, n'y a fait ça. Mara mi nyani mi ke, mara mi sege mi ke, nte feka muso. Ne bo be kalama, mais ne de ibe ni takwe. A diari ibe ni tama diari ibe ni ta. Kanu kuma sugu fosa man te fenta ka yele istaka. Na fora ko ne ka fini ko tuguni ka mine ko. Mais ne ma boka fina sango baraka be ta hiya. Ayi ne te barakela kola, ante barakela kola. Me buramuso ne fe ka buramuso wara de.
me fe ka buramuso wɛrɛ be ayi ni dɔwɛrɛ ma ta tɛ ɲɛnabɔ Gawusu o bɛ ɲɛnabɔ cogo di maman ne b'o o bɛ se ka kɛ cogo di non maman s'il te plaît ne t'o si denmisɛnnin non ni na sigi ka fɛn sugu dɔ fɔ ɲɛna Gawusu ne tɛ dɔwɛrɛ ɲɛna n'i ma muso ta jɛri i b'a ta a ma jɛ i b'a ta non maman tɛ se ka muso kura ta nin wagati in na n yɛrɛ bɛ dɔ ɲini ka na n'a ye muso ta ko kuma de bɛ yan muso jumɛn tɛna ta ne kɔni dabali banna parce que dusu ye to ka dusu bila hakili ɲini ni ne ɲininka est-ce que ɲininkali fana bɛ se ka kɛ ɲininkali kɛ baasi ye ba kuma bɔra to kuma tɛ bubara wɛrɛ ma dɔrɔmɛ de bɛ na muru ju la n'a bɛ nin san ka di ne ma e bɛ mɔgɔ dusu ka sigi ala ka mɔgɔ kisi e yɛrɛ ko bɛɛ k'a taara min fɔlɔ ko diboli a taara diboli i den de ko k'a tɛ muso wɛrɛ ta o ye ko kɛta ye Gawusu kɛ ka lasigi su in na n'a fɔra ko ne ka fini ko ne ka muso wɛrɛ ta ko ka d'a kan ko Mariam n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ tiɲɛ yɛrɛ la ko docteur ko tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ dɛmɛ Gawusu n bɛ dɛmɛ fɛn ni kelen na a ka muso gɛrɛ ta ko mun kɛra ne ka ne bɛ fini ko n yɛrɛ tuguni ya ka tila ka minɛ ko o tɛ Ala ka latigɛ ya n'a sɔrɔ sisan e den de don e bɛ nin kuma fɔ wallahi maman ta fɔ na maman ne Gawusu bɛ to ten Gawusu bɛ to ten nɔ a tɛ se ka to ten tɔ ni y'a faamu min filɛ nin fo Senegal yɔrɔ in fanfɛla la awɔ a taara fɔ yen Allah be donc a taara fo Diboli le quoi a taara yen nɔ de an tɛ an ka ko ye ko yan'a ka na donc bon la sisan ne bolo bon an tɛ fɛɛrɛ dɔ tigɛ fauteuil in ka dɔgɔn dɛ an ka fɛɛrɛ dɔ tigɛ an ka taa bɛ nin don ye wuli mun fɛrɛ mun fɛrɛ cogo di ma nin fana faamu i la tuguni bi bana ye ne den sɔrɔ jɔn kama Gawusu tɛ yan Gawusu ka ko de kama ni bana ye ne den sɔrɔ a ye ni muso kura ko fɔ fo ka nin yɛrɛ ni ci ne b'o kalama mais Gawusu tɛ se ka to ten non ne tɛ muso kura ta dɛ non ne tɛ muso kura ta cogo si la muso kɔni a tɛ muso gɛrɛ ta diɲɛ na voilà n t'a ta non fo ka diɲɛ wuli maman yɛrɛ kɔni n'Ala sɔnna a tɛ muso gɛrɛ Mariam yɛrɛ de tun bɛ ka delili kɛ ko e ka sɔn n'a ye den furakɛ tuma min na a bɛ sɔrɔ ka muso gɛrɛ Mariam yɛrɛ de tun bɛ ka delili kɛ ko maman ko ne ka sɔn ko ne ba don e bɛ tila ka na cogo di ko ne ka muso wɛrɛ furu ko fara o kan non n tɛ se ka sɔn ma n tɛ se ka n t'a dɔn n bɛna nin bila minɛn na kɔrɔ kan buramuso wallahi bɛ ka min fɔ c'est la vérité i fana sa i yɛrɛ b'a fɛ ne k'a fɔ paraki de paraki ma ɲi sa ni n ko fauteuil ka dɔgɔ sɔn tan ma fɛ e ka wuli bɛ nin jawla bɛ a ma bɔ ne ma se n se yɔrɔ fɔlɔ ka sabali mun sabali ko bɛ nin na mun de y'i diya ye Namori i b'a dɔn ni natɔ Ala ka fara ne kan sinon nin bɛ don kungo la dɛ parce que n'i nana dɔrɔn k'i bɛna amourement fila kan amourement déranger dɔrɔn e bɛ bila kungo dɔ kɔnɔ Ala k'a bila kungo kɔnɔ an ka taa Ala an bɛna f'i ye Ala ni jigi ye nin kelen na dɛ mɔgɔ bɛ se ka na cogo di non maman buramuso ko ne ka fɔ cogo la ne tɛ muso wɛrɛ ta dɛ muso gɛrɛ ta sɛbɛn a ka muso gɛrɛ ta a diyara ye a ma diya ye Gawusu i bɛ muso gɛrɛ ta i bɛ muso ta kelen i bɛ muso ta fila i bɛ muso ta saba naani i bɛ muso ta walayi bilayi i bɛ i bɛ muso ta de ne de ko k'i kɛ muso ta wa i b'a ta n ko nin de ye ko diya n ye a bɛ ta a diyara ye a ma diya ye i bɛ ko ne ka muso wɛrɛ ta ka fara i b'a ta ka fara Mariam mangɛrɛ muso jɔn bɛ yen ko min bɛna fara Mariam kan sa ko o tɛna Mariam dɛmɛ a ka bana kɔnɔna na a bɛ a dɛmɛ wa a t'a dɛmɛ a bɛ taa hali sini muso wɛrɛ bɛ taa Fanta n'a fɔra ko ne ka fini ko n yɛrɛ ye n tun ma miiri de sa n tun ma miiri de n ye miiri sisan n ye jate bɔ mais o de don buramuso i jɔ mun i hakilina dilan ka falen ta cogo di ne yɛrɛ tun bɛ ka ne defa sisan a kɛra cogo di ne tun bɛ k'i defa sisan ne tun ma miiri sisan ne ye sigi ka miiri jate de sisan Mariam filɛ ni e ye
muso gɛrɛ ta sisan o bɛ se k'ale hakili to mara la o yɛrɛ kɛ tigɛ ka bɔ yen i b'a ta n'i m'a ta n b'i faga mais puis n'i m'a ta fɛnɛ ni m'i faga i k'a fɔ ma ko to e ba e se k'i ba dala sɔsɔ mais ne b'a fɔ ko k'e ka min kɛ mun na i t'o mais ko sisan e ni nin fila de tun bɛ ka yira la k'a fɔ ko mara bɛ sɛgɛn min kɛ nin nɔfɛ an tɛ se k'a fɔ k'an bɛ muso wɛrɛ ta ka d'a kan ko a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ mara min tora ne la e tɛ taa baarayɔrɔ la e tɛ taa baarayɔrɔ la ne tɛ taa baarayɔrɔ la e bɛ taa baarayɔrɔ la a mana kɛ cogo o cogo ne tɛna se ka to yan a buramuso fɛnɛ o kelen tɛ se ka lajɔ ne ye muso gɛrɛ ta o bɛɛ ma fisa tɛ mara min ye sɛgɛn min kɛ ne nɔfɛ don gɛlɛnw nana ne bolo don gɛlɛnw nana ale ma bɔ ne jigi kɔrɔ ne ka bana wagati se mana bɛɛ ne labila dugunamɔgɔ bɛɛ ne labila ne ka sen dimi bolo mais mara min tora ne bolo fɛ bi ne ka mara min to yen ko muso wɛrɛ e ko ten ne ka muso wɛrɛ ta i bɛ muso gɛrɛ ta a diyara ye a ma diya i bɛ muso gɛrɛ ne b'o bɛɛ kalama a b'a ta joona joona a b'a ta ko nin ye ko diya n ye a b'a ta a diyara ye a ma diya a bɛ muso gɛrɛ awɔ n'a fɔra ko ne ka fini ko tuguni k'u ka minɛn ko tuguni Kamsu e bɛna mun kɛ yɔrɔ i ko hali valise i tɛ valise san ko n'i ye valise san ko i ka nafolo k'a bɛ dɔn joona tuma ma diya na de t'i bolo wa i ka t'i cɛ awɔ problème t'a la Musukan sini problème t'a la ni t'a la dɛ i tɛ chercher problème foyi t'a la n bɛ taa n'i y'a mɛn kɛ mara min ɲani min kɛ ne nɔfɛ bɛɛ ne labila an ka dugu la o banabaatɔ yɛrɛ e bɛ dɔ wɛrɛ ɲini wa ka o bɔ nɔgɔ la wa i b'o to nɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ i bɛ ka fa ta labila o ye e nana dugu ma de problème foyi t'a la n bɛ taa n bɛ taa muso o kɔrɔ de k'an bɛɛ ka taa n bɛ taa o kɔrɔ problème t'a la o kɔrɔ de k'an bɛɛ ka taa ne kɔni m'a ye dabila mais ale tɛ se ka na fɔ ko n bɛ taa di mama to in sa n'a taara a ɲɛnafin bɛ ne minɛ ayi ne mara ma to n bɛ taa sa n bɛ taa di Gawusu madame nin tɛ to ne fɛ dɛ awɔ n bɛ taa non i bɛ taa non n bɛ taa problème foyi t'a la Gawusu yafa ma mama to in sa n'a taara a ɲɛnafin bɛ ne minɛ i tɛ taa ka bɔ n da la a fa ke e fatɔ denama to ne bɛ se ka ɲɛ tuma sɔrɔ taa ka bɔ n da la baatara di mama a bɛ yen n bɛ taa aw ti wala i tɛ i tɛ siya lɔ dɛ ne yɛrɛ tɛ to yan i tɛ siya lɔ ne yɛrɛ tɛ an ta kana da ko jate an ta kana da ko jate Gawusu a taara non a tɛ siya lɔ a tɛ siya lɔ Gawusu nin kɔrɔ de ta k'an bɛɛ ka taa nin kɔrɔ de k'i y'an bɛɛ labila mama i bɔra ne jigi kɔrɔ dɛ Gawusu Gawusu a jɛri a ma jɛ i bɛ muso wɛrɛ sɔrɔ non mama a jɛri a ma jɛ i bɛ muso wɛrɛ n'i ma muso wɛrɛ ta ne yɛrɛ bɛ muso wɛrɛ ɲini an tɛ ka to tan tɔ o bɛ ɲa cogo di tɛ ka to tan tɔ yɛrɛ ka fini ko n yɛrɛ ye ne bɛna min f'i ɲɛna quoi ka fini ko n yɛrɛ ka ji da n yɛrɛ n tɛ se mama ne bɛ taa n da quoi ne bɛ taa n da ne bɛ taa n da awɔ ala ka dugu ɲuman kɛ awɔ ala ka fajiri jira an kɛnɛ la ala ka su yɛrɛ d'an ma ni n tora nɔ dɔrɔn n bɛna tiɲɛni kɛ quoi ne bɛ kuma Gawusu fɛ wa hali n'a ma di a bɛ muso wɛrɛ ta n'a ma ta n yɛrɛ bɛ dɔ wɛrɛ ɲini ka na d'a ma Kana namuri. Tan bintu kaburu reflem. Segenare. Mene wele wakati chama ne taga pelita. Ne wele fe bintu sisa. Bintu sisa. Anane. Nene kun ada bintu. Di belakang
Eh, ne me l'amène pour ça. Eh, Bintou. Nous sommes faire fleur ne blanc ni belata. Béoriga code. Masigi nous fait au bebora kono. Eh, mon ne ma femme jona. Eh, ne la dira. Eh, Bintou, ne me l'amène fait. Qu'est-ce que vous me savez à Vanema? Non. Wala lari. Don. Diga usakoi. Nitaka mani misara don. Ko don changa sikicha. Anga sikia don ko. Mera lagare. Ali sokono don tala. Ay ka do sokono amon plat pela. Fiani ni fene kari don. Ibitaro do. Chang to mo sa. Anga na toka faman promedani no gonun masa. Ni ko di prom tala sa. Ni kadne. Wale. Amma no kan. Nu ajaro. Ma be sokonna ibaro lumadi. Kuma la nga buka fianu ne. Boro ikadne nego nega fen fe kan buki. Ya nega lagare. Pa le wa telefon kura ko yere jarani diga. Ni ga dogo la sa. Al sala ga garzo phone koi. Ma be ajarani bintu ka. Ani da fega tabli ni da fega boni kene fe. Ni nga voyage bani sa ko bani bila mission fo ina. Asa mito ko. Esa ore kali. Ko be jatima ere fenere. Na tima abija in pro. Wale. Nega lagare. Ni fen fe foni ne be so eta. Isebe. E kadne ko. E ba begini. Ala je fe foni ne be so na ma so. Iti ga ko lo salo ga kuma dman ko yana. Ki mo lo salo ga mo le lagare. Ni goti. Asu tiasa. Ajara ya. No che anga ni yala ni. Na to an ke sauge. Ne o fenyo no kuma kilinga namta sena yala ko promenade ni nge. E mara bitanye re jara wa glasim sa sira e ni jara sa. Mashi. E o be se kwe. E bo don ni. Akadi. Ni nga doka kola. Tiesa. Amuntu akama ke saku ngena me ko. Saku ngena me ko okadia. Kalani ko. Mu kadia. Akadi nyere bi. Bana. Ni jara. Ni che bi fe. Ali mo family. Maintenant to abona to tima fina fara kasuna na ro Dem senta Europe isa. Dem senta Europe. No dem. Maro la maso yere bobi tu promero tu ga jaye baro ni ke. Bitu. Tire ipilama. Ona fora go che ko ika ne ko ni bitu bona ni sai ni kapiten. Ipilama. Ngabote ni sharu wa gana wa. Ntaru na mko. Mun be nyagoro ko. Mi ne be to la fumbi gilate. Mi ga yela. Adabna. Si ala arabna ya panema wa. Si ala arabna ya panema. Eh Bintou, c'est fou tenir ga doki. On bolo jambe ala deli. Bintou. I muyum kenye. Ye sabalim kene Bintou ne ba ni ala fe. Wallahi una soro ma doye quoi. E me Bintou bori jigi goro e ala ma ni fe. Tonana mo. E Bintou. E Bintou Sara. Tonana mo yo mesi gore la kwa sera dipo. Ha? Ka subowa. E Bintou Sara. Bintou Masare. Bintou Masa. Ik mesi gore. Bintou Masa. Ye. Asira. Wanga taula. Dédicace à Oumou Bijou Diomandé. Bijou Diomandé. Oumou, t'es notre lumière dans l'obscurité. Dans l'obscurité. Toujours là pour nous, tu ne fais jamais défaut. Jamais défaut. Les bras ouverts, un refuge et un abri. Ah, Bijou la vedette. On te remercie, si forte, si belle, si forte. Typhoon te remercie. Tu es notre ange, Bijou la vedette. notre mère de cœur. La mère de Adou et Makan. Dans chaque sourire, on
sens ta ferveur. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Où notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci d'être avec nous ici. Ma Ibrahim, Abdou les Baba derrière toi. On avance tous ensemble, unis à jamais. Dans la douleur et la joie, tu es notre choix. Chaque jour, on célèbre l'amour que tu me donnes. Papa et bateau m'en veille, fier de toi. Dans le ciel il sourit, ne te quitte pas. Merci pour tes sacrifices. Ta voix résonne. Chaque moment passé, tant de leçons. Où notre force, jamais tu ne fléchis. Dans nos cœurs, pour toujours tu es ici. Merci, grande sœur, pour ta lumière. Notre amour éternel prière. Pour nos efforts, tiens que d'apprécier. Dans vos joies, notre amour éternel prière. Spéciale dédicace à Oumou Bijou Diomandé, la mère adoptive de Mohamed Diomandé.